Alors balma nyakuma seko tongora les politologues de Biniero comme balima bonne nouvelle bas de baby. Aywa Malion ala sago aw sago ko maréchal Assimi ani général Chogueli ku bora ka France 24 ku bora ko di interdit Mali konnana. Mbe sigaka bi balma mbe sigaka billet jeudi 17 mars 2022. Malion bonne nouvelle mbe ka fawngena oye de ko anga président et maréchal Assimi ka bora ka RFI ni France 24 ko ku genga bo Mali kono anya information mi soro de ko ku suspend ku ka diffusion ko ka suspend mbalimaw amba fo bravo a Assimi ni nouvelle ni de kadanye ambe fe ka wala doniani ni kuma nunu de yi mbalimaw Mali gouvernement e communiquer min kala amena communiquer in kala ambela jele mbalame ne ma fo ngena ngo France 24 ngamay yaro ne a video ke avec le namani Bobby kunu tuguni kunu mercredi 16 mars 2022. Yaro billet 17 mars 2022. Kunu mercredi 16 mars 2022. RFI bolen kofe ou ka human rights no ye ministre mogo ye ministre kelengele oni mogo munu manfi. O mogo fana klara ki da francika. Nema fana ngo mogo surasi ni Mali surasi te na be Mali kono. Organisation fefe barake Mali kono ko international do abebe francika bladla. Olu bere fana farla nyogo ka ta fara France 24 kani RFI ka galon tike ka noro fo ba fo ko Mali surasu ko le civil mogo biolon vla de faga ko lu shula tunu ko terrorisu ko le mogo bisa ba drone faga ou ye Mali armée de ke criminels yesisa ambe gouvernement de la République fou agno de fo maréchal Assimi a Malion ko RFI ni France 24 ku gena ka bo Mali kono de awa agno nouvelle de soro awa gouvernement est communiqué min kemena communiqué abe fo de mako gouvernement responsable Malion ay ñugon kelaw ni fem be joni wati la ño de fana ngo kelay ma hadda mine folo France dongo ka ca France bo awa Assimi kana son Assimi ferekede ika irisu ka surasu caya Mali kono fero ferebe France surasu genga bo Mali kono ijija wala sade France ONG febe Mali kono mafika be fremede mais Paul Kagame o de ke ikene barami ga kan Assimi wallahi ambe do de doye maréchal Assimi anyo de fode ima ya ula Assimi contrôle la ko be Assimi ni Chogueli fara Assimi yere Assimi ko kale ka confiance be Chogueli ka Assimi ko kay fara ka bo Chogueli la ko ne Assimi ko nga dana be Chogueli ka wa be Chogueli fe awa Chogueli ne ka premier ministre di oh akara moloya isa de do na ki noro kambe transition fe mante Chogueli fe abebe France ka barad la Assimi mo gomi demiseni mi do ngolo kayinde Assimi ngolo kayinde bo fina de mais abisi arama dembe fili abe fili yoro do la nere be boko fo ali china Assimi fili la ne ba fo mais bila Assimi tabolo kay nyo de fo bela jele ngena Mali chekorobaw segu kaw awka do minena segu kaw nete ngina ko de ah kelen debi kelen damine segu kaw yan deme segu kaw ye do fe be do abe minena segu kaw ara ngina ngam son chini ngoko de wala yaro beni amina ko de sisa donc mbalimaw et Mali gouvernement mou fo mena kala aw na be je kala me ñogon fe ay a sebene flaoro la le gouvernement de la République du Mali a pris sur une profonde considération des fausses allégations sur les réseaux sociaux faisant croire aux exactions commises par les forces armées maliennes contre des civils et des violations des droits de l'homme international. Certaines fausses informations sans aucun fondement ont été publiées respectivement à travers une déclaration de Mme Michelle Bachelet, haute commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme, le 8 mars 2022. Un rapport de Human Rights le 15 mars 2022. Un reportage de la radio France 24 et RFI le 14 mars 2022. C'est-à-dire que Human Rights Mogo, fait ko organisation internationale do ou bedi faranyoka ne ma fana ngo tobu nte bonyonko ne ma kuma ni fo ngena Human Rights Mogo ne ma fuma ko droit de l'homme défendre baga mogo olu bedi farla France 24 ni RFI kande ka galon tike ka noro Mali surasu la ko diebe benaka ko Mali surasu ko mogo fagala du ko Mali surasu ko civil munu fagara ko terroriste te de ko Mali surasu de do Malion galon fla bete meninka ayala de gouvernement yoro mu fande ay ni yoro la mede. Par conséquent, en considérant la synchronisation
de ces matraquages médiatiques, le gouvernement en déduit une stratégie savamment prémède, vient à déstabiliser la transition, démoraliser le peuple malien et discréditer les vaillantes forces armées du Mali. Ko uya France 24 ni RFI, ko uya ni ndabo akamadi, ka Maliens tige assimila, ka tlatuguni, ka nga surasu, ku galabu faga, inafo, France 24 dato ni kureta kera ATT la, ayaklita la, France 24 de bora ko ATT de beka anga surasu di, ko ATT de beka téléphone ti rebelu ma ko ka taka Mali surasu faga. France 24 dafo ayaklita la. Dibo kera dro Malien be dimina, Malien be ko kante ATT fe, be dimina, be ko ATT rebelle. Manema fayana, ngo communication, ni aye shogeli ko kadi segu tungarai. Ama yoro fame halibi. Shogel debe bo, ni shogeli bora sisantro, farasi kube do awuro flanche. C'est-à-dire que ni gouvernement ni mogoba aka jamana kuna bi. Mogom bise ka bo kaka jamana ko défensita. Malien chamambe don confusion na. Jamana bo ani jamana défense kilingi. Jamana bela bo de wala sa jugu ka don kamanga président fait. Mais communication, dien fait ni communication ngena mati bolo ika fo itenya. Ima ya galon tike ka norana. Nanfana kuma bo tanto doro wallahi bilaw kumba d'Afrique Mali transition dala. O plan mun kumbu bolo o kungede ka be dien betre ka Mauritanie tike Mali surasu la ka dien jamana no bena Mali deme ka Mali surasu toko tien ka kina fo ni Franci tagara doro Mali surasu bena Malien be de faga plan mun kumbu bolo voilà leur plan o de ko so chaque fois ni Shogeli bora ne segu to rabe do de Shogeli ala yarabi ala kana Shogeli ni Assimi Fara ima gouvernement bora Mali gouvernement bora ka communiquer ke ku genga boyi. Bravo à Shogeli. Shogeli ni Assimi da défensita. Shogeli wa Assimi ma konama nunu ngenka mainde. Assimi ko vraiment ko papa ko tien de do. Ou y a décision ta ñogon fait ou y a black atara bana. Le dieu Shogeli Assimi avec djougou son perendi. Mbalimaw mena roto kala. Et puis on te mena ko fait ka bala anya musabene tukuni voilà. Maintenant ça non. Pour le gouvernement de la République du Mali interdit à toutes les radios et télévisions nationales ainsi qu'aux sites d'information et journaux maliens la rediffusion ou la publication des émissions et articles des presses de RFI et France 24 dès l'entrée en vigueur et des mesures de suspension. En effet, le gouvernement rappelle que les agissements de RFI et France 24 ressemblent dans un passé récent aux pratiques et au rôle tristement célèbre de la radio Mille Collines dans un événement tragique survenu en Afrique. Le gouvernement de la République du Mali réaffirme son soutien total ainsi que celui du peuple malien à nos vaillants soldats, les forces armées maliennes qui respectent les droits de l'homme, les droits humains. Donc, comme Mali gouvernement ko, quand on sera sous tes mots bi, anga sura sute mokol fala chini awa Mali gouvernement ba ayira ka fo ka avec un malien de ka barake Mali ka nila kana be ketugomna Mali gouvernement bora ayaka responsabilité ta ou ye communiquer mun kembalima o de communiquer fleningi mbora ko de kala o bela jilin kala me donc abe vidéo aba partager djembe ka soro mais sigaka gouvernement bora ka ni mun keta RFI ni France 24 all des génocides créés au Rwanda mogoni million kelen de sarala et la guerre de Biafra Mouaremo barake français ou ka média ou dake. Donc, a kana média ou minimiser de. Awa, Assimi Goïta, ika média, et Kati 24, Gandhi Malien, et média A, Damangile Jawara, Boubou Mabel, et comment on appelle là? Il y a aussi les Yerewolo, il y a le M5, Ani Joere. Anyavo génie fin de. Yerewolo déboucheran par M5, Gandhi Média, et Kati 24, Boubou Mabel, ani fin a toko borangono tiamume CNT la sa toko borangono Abouakar Sirigi Fomba nous akanga nous bede farangon kan mais conseil kele mu di jeunesse ma nié jeunesse ka kele di ambe kan tege di nyoma mu ya to fana Mali jeunesse te farangon kan nyamo ya ko kele de be Mali jeunesse la kuy bebe fa ale kungoloni ngai hani jama yi farangon kan do be se ka yere kungoloni bla doro mo ko bo partager abou de dabla kele la tiante nyamo no fe
ante giri ko kele la ante foyi la aya farango ka pour un seul malien te so de la Burkina be ye Blaise Gen ama jeune leadership kungolo ye e révolution kera dugu la munu yere révolution nyamo le be ke président ye na bora la ante tore foyi mebli donc Mali kono roi deni be folu fond de kadabla parce que ni on fait un giga tchamanto famia ah karsa il est jaloux de karsa nyango ya bala anya metukuni kambalma muso dobe no ko abora ka kuma do fo bon ne kani bolo ne be conseil mundi yere wolo debusra parma akuma nga amina suspend ko ne ka glinatai vous savez mon fille voilà Iboussi ambalma che Iboussi nous bekan Iboussi nkai il y a le CRM collectif pour la défense des militaires au le mouvement tchaman ba de be no abu bede farngonka kwa essayer ku encadrer kanya anga ke force ba kelenge leader kota la foita la rien que pour défendre le Mali abana c'est tout ça dit agana ke jama be karsa koni jama karsa ye on de leader ou ye on de be blagné fait o lu manamana ko nde ato anga jamana tseka avancer ça dit foka nde dabla no de fo ali wakati mina neni yere wolo moko kun kadi ne o ye dro be ka taka shogel ka côté la dro ne mabula amara sila le juriste chercheur voilà amara sila le juriste chercheur o fana ko kadne parce que ay jetimine ke gouvernement mu manana obe gazi de fier en kan bora ko la bala France an gouvernement soro au premier ministre yere yo kuma ina fo ambe kuma tiko est ce que angango tiki kele amango kele amanga nyini ngambo déstabiliser wu mo ba fo kibe shogeli kele be ka France ga bara de ke indirectement ani France mi sara be France ga bara de la ça c'est clair et net asimi o de fo no de fo camarade nyena ngo kodo be akana douala ça dit nala ye nyamoya di awma biabe oro mina bi force be mouvement fenfena aw be ka tige di nyogoma comme un seul homme aga nyamoya ko nbola ne aw de kuntigu ye aw de beta ça dit olu fonda to amase ka avancer quoi olu fonda to amase bebe fe ka ke leader mugo cité leader kelen ndoro ne we asimindi nyamo kele de be Mali kono asimindi ça c'est clair et net bi RFI gena France 24 gena ambe asimi fo ambe shogeli fo uyo ni de di Malima billahi tallahi nunu yu ni de di Malima awa président mo chama tseka ni kede awa sisa e ubele mena bla Mali contrôle la de nega mo nyini bela jele fe ambe kan tege di nyoma na man fara nyoma nga asimi deme anga clan da blaka boala ni jeri beki regroupé billahi mo nyango atenna de ni mouvement do de wula kabe shogeli kele ni ay nani ire wolo debu sera par mo jera nyogona do rete koy mo arrogant bala mo do bala ulu arrogant here mo arrogant bala akacha de nga chien fode o chien de mo arrogant bala kele la chien na bala ma fo nga leader bede donc ne o de drone mabula et puis uyu nyesi shogeli ma uya ke ina fo on de biseka mo sigi ka mo wuli de bo dono logique la ka bo français kala doro ne ngere da krefe doni pas parce que ku nyango ya benna de ambe kelen damne nyoko fe on na ne soro kelen naw mais ne be mu fo doro Mali jeunesse beki teke di nyoko ma ça ne te fait jeunesse do ka se ka be dola tiki ka la ele sans fait ne to do logique kono ne te fait fana tukuni an yere ma ka nyoko kele ante premier ministre fe de an kalsa M5T yere wolo fo be yere wolo te olu be manamana kandi tiam bebe transition kelen de ko an bebe shogel de ko an bebe asimi de ko awan be kan an tege de di nyoko ma bi ko lu bela jelen deme o ka bara la be nya chogoya mina donc vraiment mba nyini jeunesse ou fait an be kan tege di nyoko ma Mali jeunesse beki tege di nyoko ma be rona bi seule l'union peut sauver le Mali Djekulu kelen se ka fo bi ke e de bi se ko ka Mali sauver bi o Djekulu te bi bebe ki se ko ke bubu mabel be ka se ko ke Bakar Sirgi fo be ka se ko ke Segu Tungara be ka se ko ke Amara Sila le juriste chercheur Iboussi nunu Gandhi Media Kati 24 bebe ki se ko ninge quoi donc ne bolo an pe de kan an tege di nyoma bi an ga Mali courant njo donc o de kumene bolo ka fangena ko RFI ni France 24 ko fara kuku ka kasa kuru ka ta ka bo Mali kono amba fo bravo à Assimi l'armée malienne est en train de monter en puissance malien wallahi u tara ka ta tasuma bla bisi dola nte fe ka ala imagira nunu do retere ni media krikara nunu terrorisme be fagali sugu be ka u te kuma o la de mais ne Mali armée terrorisme faga dro ba fo ku be ka civil u faga be galon tege parce que nyabala Mali armée be ka monter puissance la bi u be bodro be galon tege ka ndoranga sura sula ça c'est pas bon nena no munya fo vraiment malien an tege di nyokoma fo ite fara nyokongambo anga nyamuga ko ndabla anga toko nyinu mbanga ko la anga dum anga ke maliko kele yere de billahi tallahi ne be maliko la ne te mo ko la de ne mo ko kibe kele jenge doro awani be tanga côté na ne be shogeli fait awambe sa shogeli no fait do rete koy shogel de be bi
Mohamed a ba la France kele kanyi bi o Choguel di. O mogo te Mali kono mumbe kan deme bi ka teme Choguel ka. A ben alache. Donc ne tseka Choguel labla. Awa mogo te Choguel fe ne ti fe. Kuma be fle koy. Choguel ya ni de di. Moi gouvernement do ye gazi fianka ka banda o toy. Muktara wan ni gazi fia an ka boulevard la. Mais billahi tallahi Choguel ma gazi fianka. Choguel ma fa asimi gazi fianka. Au contraire, Choguel nana fara an kandi. E ango fana kele. E che. Donc anga sabali. Anga sabali. Anga mbulu dan dusula. Anga ke Mali fe anga yere ko bala. Ne bo drone fo. Alay bokum M5 Segu Tungara yere wolo Anwara Sila Aboka Sirigi Fomba Boubou Mabel Ibousi Amara Sila Jurus le Serser Amara Bachili Ambe de Jeningelen anga teke de nyongo mangan transition sauver ambe ko tekele la. Donc Chikana se kabe yele Chika Chikana se kabe bla chi sans fait parce que Mali jeunesse problème yendi ni rassemblement mena dron do boloko olu ka sando do be ka foko essence privé ka yele. Oh irisu be ka yikrenyon irisu ni ikrenyon olu ka kele da to ni essence privé la de. Donc t'as simi ka foutier. Moi ka mbe.